attaqué mukra bunti am se ka bombardement mukra bunti janvier kalo damnala ministre koni ale rapport bo do kunte be kono ka fo ko France ka keleke bolomba an ka jamana kono no ku filla ku e mo tan kono to faka okula France ale ko ide ko ale mafili ko ale munu fa ko terroriste do wa Mali armée de fana communiquer que o fana France beta tan ko na kuma kelena baku ba fana mi anya ka fo ko to ko kono ka fo fana ko attaque terroriste olu yakubale ndo jamana kono ni wakati na mukanga ke wala sa attaque terroriste kan ka dabla wala sa ka se ko baroke bi ani wala se mo flama mo folo Bokar Paito ale ya on baraka nyoga radio rampar konano wa avec kuna fondi sebe mo farabe no wole ko aujourd'hui Mali mo flana o Salif Jara ale Mali aktu nyamo baye wa Salif Jara ale nere fana karamo ko sabla ale ya on nakala eji la me fulla se ni mo fe eji ke nyoga fe kata se Malik Diallo la se nyangali fo kata se ay Kadiatou Mouy Doumbia anato bela jele me fulla se également mais la presse Mohoma à l'époque munu nya damina munu nya la se munu fraba kuna bi nga folin tanumbe abela jele ma ina maison la presse Moho fait ça ou quoi no formation kele bi ala wala sa Mali kuna fondila o beseka kalanka tukomina kaseka kodon nga folin tanu mbonya se kuna fondila bela jele ma mumba fo mimbe alakali nga se foli bese abela jele ma bi dimanche avrikalo tle nani bi paki bi la horoma do semaine sainte o kuntera bi ambe do ke amba fo ambalma chrétien ma ku usambe amba fuina ku do mu ke église kono amba ni ala fe ala ko o do mu na amba do mba jiga ka fo ku do mu ke ku baski ni jamana kono ala kana no o baski jamana kono sabula jamana segana ala ka nyina kay gelia bane Mali kono Bokar Paito ini nyogotuma ba somoro bashwede ko bashde no auditeur aw ba ñoko soro donima am ñoko soro mardi alama bashige 13h 14h jeudi 13h 14h ni jeudi 20h 22h vendredi également 15h 16h aywa Salif ini ñogotuma ma anso ma ame bashfete ame foli la se radio rampar la me baga bela jele mo jaru Mali aktu mogodu o be bashifu ko ga foli fa o jara onye Paito hakilla auditeur ye rendez-vous ta ima fa mardi jeudi ani vendredi aywa auditeur ye rendez-vous ta ne karafi mbay rula ka foko obe Mohamed Ibrahim Touré bolo radical micro be ne Abdraman Sissoko bolo nteski abada ni ma haketo ni an la ba ko fe sabla do ko te ba amase ke émission ke nya fa kunu suru ni plateau kele sa ve ngo an tamala kita nga fin do be na ka kango fo ibado ko kita marala insécurité fa yakuba sabla ni tra sakabari ka ko kasi kanye mi ko for dorti ko madu be ke butku bena barakede en plein journée bena butku barakede ka buti dakari mumba kono ka kemna beta katanaye policier gendarmerie garité an ira bori ini finitiki fanchi inote nyogale bi o kora ka foko même ambo famu ma Mali fam fe ko amasmalendo amasmalente ka so o chokoma o kora ko auditeur o kora ko autorité o ku janto orola parce que ni ko sora suka bo fintu ka bo kita kata sakabari nyalama nda nu kanga minga o bedugu be ci ka soro olu mase sabla adi santi ka jan et puis sera fana mai madola nga an ba jiga ka foko autorité o yo famille ka foko hal sous préfet mbeno kalo nande bi sous préfet bora dugula apeta tora chila ka sigate shemble akalo nande bi ayele malebe kitate sakabari sabula asrana be ka foko na sira no kukanata ani bone ka ofre kuma wore mba jiga ka autorité ube nyasro okola amina anga bi bakurba kono paitaw ministre ma rapport bon ka foko bunti attaquer mukera janvier kalo kile sabani mafili mo tan kono to bonera ani na mina à l'époque kuna fo ndi gafe tun chama ya fo ka foko filiba akola ministre ma ka rapport ni okuna fo ndi gafe o paye to ko na à l'époque ka foko fili de kera akola uko no ko toro se va fara ko nga ko konyore tumbe no ko kuna fo ndi gafe o tunya fo to mina nga France ale ni an de ka jamana nyamgo olu ka jabi kera munye ka fo ko olu mafili de ka foko effectivement ko toro se faka emirata e munye okola folo bifo soni nga ika nyingal jabi be jarafo ni mbe plateau ka be radical fo ambe alama baga bela jelen fo jamani musoma demsen ani mabakoro radio barakela mo folo fo malaba be bela jelen fo o foli temenen ko fe siso aya fo antara plateau ka depuis bunti affaire ni kera aya fo amadugo ka fo bavure de kera mo munu fagara kono kera do an ya fo je crois que amabo au camp quoi malgré que Franchi y est communiqué que
à l'époque France communiqué que France ko olu ye olu bombardement de ke u yɛrɛ moto tigiw dɔ dafɔ k'olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn olu ye bombardement kɛ mais olu kelen de bombardement kɛ mais Mali ministère de la défense o fɛnɛ nana communiqué kɛ o y'a yira k'a fɔ ko effectivement ko opération min bɛ na ko olu ni Faransi ani G5 Sahel de jɛra ka opération kɛ a wagati ko opération yɛrɛ tɔgɔ ko Eclipse. o ye kura ko la sinon denw ma fɔ. u y'o fɔ o communiqué la maintenant n'i ye o communiqué fila ta k'a lajɛ Faransi ko k'ale kelen y'a kɛ aw ko aw n'u y'a kɛ aw ni olu y'a kɛ ka tɛmɛ bon maintenant anw ye mɔgɔw sɔrɔ yen minnu bɛ bɔ yɔrɔ la bon olu y'a fɔ kɔɲɔkɛlaw de kun don je crois que an ma bɔ o thèse kan o thèse u y'a fɔ cogo o cogo Faransi nana k'i fa fɔ k'i ba fɔ ministre de la défense nana k'i fa fɔ k'i ba fɔ an ma bɔ o thèse kan mais Sissoko a tɛ n dabali ban déjà pourquoi a tɛ n dabali ban parce que n'i y'a sɔrɔ français dɔ de kun sara Mali autorité kun bɛ jija min ko la a t'o kɛ nin na oui mais non mais c'est vrai o mais ala ka hinɛ Sumayila la Sumayila bilala ni français joli ni fɛn mɔgɔ 4 kama mɔgɔ joli bilala terroriste joli bilala la an kana n'an da don la bi Sumayila tiɲɛ ala k'a dayɔrɔ suma n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn hali an yɛrɛ ka autorités bolo tubabu ni ka fisa ni anw ye sinon i tɛ nin kɛ diɲɛ dugu si la anw de b'u sara dɛ non Aïssa anw de y'u bila ɲɛfɛ oui d'accord u b'anw de ɲɛfɛ Sissoko i tɛ nin kɛ diɲɛ dugu si la i tɛ nin kɛ diɲɛ dugu si la ko je comprends un peu l'attitude oui, un peu l'attitude du gouvernement mais la classe politique la société civile malienne maintenant olu ka makun maintenant ni an ka gouvernement attitude jateminɛ n'o de fɔ oui ni an ka gouvernement attitude jateminɛ ne ko là ça ne me surprend pas parce que accord min signé wa Bandaw min ye Mali président bi Bandaw de y'a accord signé lorsqu'il était ministre de la défense ça c'est un fait accord de défense avec la France ou accord de défense de ko France bɛ fɛn o fɛn kɛ sur notre sol état malien de b'a sara. Oui mais nin tɛ sara ko nin ye parce que u t'a fɛ maa yɛrɛ ko ye e b'a fɔ y'a yɛrɛ ko nin de o. mais non n'u sera mɔgɔ la convaincre k'a fɔ mɔgɔ minnu sara c'est-à-dire que bandiw de don mɔgɔ minnu sara banmaciw de don mɔgɔ minnu sara terroristes de don ni u ko o thèse ye ba sɔrɔ n y'a dɔn est-ce que c'est-à-dire que a tɔgɔ mais est-ce que réparation b'o la voilà pourquoi le gouvernement aussi tient à faire croire aux gens que effectivement mɔgɔ minnu fagara a tɔgɔ fɛn banmaciw de don marifatigiw de don fɛnw de don maintenant ni si jamais gouvernement ye thèse contraire soutenu k'a fɔ effectivement civils de don u b'u ka kɔɲɔ de la mugujugu taara ci u la Faransi taara mugujugu ci u la c'est-à-dire que ni olu sɔnn'o ma ni o établi la o kɔrɔ mɔgɔ minnu fagara u ka réparation kan ka kɛ jɔn de kan ka réparation kɛ c'est l'état du Mali accord min bɛ an ni Faransi cɛ voilà pourquoi Sadio ni a ka mɔgɔ ministre Sadio Kamara n'a ka mɔgɔ ils soutiennent comme quoi mɔgɔ minnu fagara c'est des terroristes k'u b'o don an kunkolo ma an tɛ sɔn a tɛ don an kunkolo ma civils de don wa u y'u faga k'u to kɔɲɔ de la wa Sadio bɛ ka Faransi soutenu kun min kama o kun de filɛ. ayiwa Salif Faransi ka communiqué fɔ la u ye tu hali moto dɔw fɔ nka ni MINUSMA ka rapport jateminɛ moto da min bɛ ka fɔ la MINUSMA dit qu'elle n'a pas constaté ce nombre de motos qui est là-bas et puis la MINUSMA soutient également k'a fɔ ko mɔgɔ 19 la mɔgɔ 16 bɛ yen olu tun bɛ effectivement kɔɲɔ de la hali ni mɔgɔ 3 kɔni bɛ yen u bɛ se k'a fɔ ko mugujugu tun b'u bolo est-ce que aujourd'hui est-ce que la France et l'État du Mali aujourd'hui ne doit pas reconnaître que c'est une bavure et puis on passe à réparer tout comme on a plutôt que de dire knyate est-ce qu'on te dénie déjà rapport c'est très clair et très précis donc ni à défaut ni Mali et France olu kana a son ka fɔ ko a kɛra mais Mali État la moindre des choses al n'aw tɛ sɔn ka fɔ k'a kɛra a ye rapport fɛn wɛrɛ kɛ quoi contre-enquête. Surtout que attaque Radomna, Mali vers la fin de leur communiqué, il dit qu'ils vont ouvrir une enquête. Donc du coup, enquête au niveau du MENA, au rapport mis. À défaut de ça, MINUSMA a recommandation de France pour France enquête indépendante mais c'est qu'à tout au lieu de moi mi fort. Moi mais c'est qu'à la dia bon et paita o mi fort. C'est vrai yoro fana be ko na ante go tan compte. Ni son kera masisa ko nunu fagara kono kala o be fagara.
et il n'a faut déjà capital pour la coupe à faut réparation que depuis on y a rapport bora ou lube kofo donc ni son kerama ka foko ou rekera donc réparation mais que mouya que dédommagement ni fait ni bon o wari bena bomi o bena bo anga jamana de coup ça c'est très important sur le nia tagala iba FIDH MDH ani avocat sans frontières Canada ou fara la nyonga ka communiquer belebele doke o communiquer na u ya nyini ko enquête jelen wara ka ke déjà u ya oni fo folo ay ni mike parce que il faut comprendre que ni ko belebele ba déjà ka Franci indexé ka foko u ya ke u jotala donc u ye folie là c'est onima autrement ko rabo u ye la nyini ke Franci ani Mali autorité au fait ou luka se ka enquête were blase ka nous maçon ninjabima enquête indépendante mi be ke transparence kono mi fona be se ka yira ko responsabilité kanga situé yora jume no kera ni min jota la nyangi tigi be jalaki tigi kanga jalaki jotiki ka jobe dama donc au sila réaction officielle maquet au sila folo donc au niveau de là Paitao Salif ya fo ko réaction officielle maquet organisation des droits de défense droits de l'homme qui a communiqué là. Est-ce que c'est dire que nous connaissons parti pèse à profit quoi et puis voilà fallait ça rabouti banako et puis on continue. Bon et c'est ce qu'on est au fond ça. C'est-à-dire que enjeu Mimbe c'est très important. C'est que aujourd'hui dans un premier temps le gouvernement est au posture d'adopter quoi. Bon je ne dis rien ni nga version follow et puis c'est fini. Non mais c'est ça. Mais il faut mettre la pression. Il faut mettre la pression. Sinon au lieu mi fo ne communiquer flat ta danyo ngoro depuis fin nikera c'est à dire qu'il va ko incohérence bala et ko yekele yake ne ngone ne yake yaro depuis là-bas il kan donc à fond fin donc on ni madien pas de maintenant donc au niveau thèse de camp et ameka mi form et c'est mi mo kan o aglito mina pression ne kan ka question ni gouvernement to ayerema atteindre reconnu faut kata djewli il va toujours soutenir la thèse qu'a fort mom nous fara marfatigu do bamachu do donc au delà avoir fallu sara boti bana donc mais comme c'est des civils donc mais soit des civils ni maliens et puis ni allié Franci politiquement ni Franci société civile ka pression et réaction une cola au début on l'a a damné ni anga je peux pas comprendre ni Mali était ni Djet Douchila on vient ça dit que déjà pour la plupart ni Outa il passe à la 60% dans le président Tokono président a parcours te faut président a parcours là ni me président quand fait non ou peut-être que bon il y a un conseil dans des cas président et télé là où il y a mes radio là ça dit que l'état ne leur donne absolument rien ou peut-être à la comme marfatigi là je ne dis pas ça mais à la c'est que ça dit que au tiku kumeku sécuriser parce que beba don ils ont un redam ka sakabar la ça maintenant redam ka sakabar la ça maintenant beba don al marfatigi là peut-être ma faut mais peut-être absaka ka allo fait au sécuriser maintenant aujourd'hui moi je pense que ni connait un gouvernement ko abat tout temps les Maliens ne doivent pas accepter société civile ça dit que les partis politiques souvent je me pose la question est-ce que Oubé parce que chacun pense que Francis est même président et c'est dommage qu'aujourd'hui il n'y a quelqu'un et que parti politique ou va coloratora dont à botan mais au lieu Mali Kanoubemi ou comme Malidien Kanoubemi parce que vous avez dit Malidien que l'on est nyokoro ko ay voter yamba dont à botan mais il faut que Francis fait Francis je le bon fait anti faux là ah bon c'est que baby dad et ko faut marquer maintenant sur le français donc on s'en ça voilà pourquoi ma fongo ou bolo français on ninga ça on ni na sur le français do ko ça et si sont même fier ça sur parti nous bébé communiquer pour que condamner mais quand malien fera malien tant ani konton ku fera on ni na ku bono ni na be konyola foi ma fo Salif ay kuma do fo parti politique ko dadeli le silence assourdissant des partis politiques le silence assourdissant de la société même mounou frat bu pampana un moment de ko franci ka dégager am halolu man ka meni ko na Salif mune kera bon
o manga bali mogola iba ye ka fo Francisco mana wuli kuma iba ye ka fo anga politique mo te ye nya fe okola u te ye nya fe u date do ala iba ye ka fo société civile ou dadunte do ala de parce que déjà phénomène il faut que mo ko famia quoi abe ali sisa anga politique mo chamambulu ko France de be mo ko président malla ali sisa anga politique mo chamambulu ni France te kangele fo il te que Mali présent mais en réalité il faut que moi faire de famille élection me gagne urne kono donc il va ka fo fait mana wuli ko be et Francis Ngankola anga politique mo dati do ala ou ta condamné ni mika nga condamné ou to condamné ni ube mi ngoni ibuye mina na soro exploit do kera ni félicitations kanga ke bebe beaucoup féliciter ibaye ali ay Francisco la société civile be kuma doni alo ere o fani fitini no de be kuma bo mi foni ali munu be wuli ko u be Francisco la na c'est ça lu do na nu ere soro CNT kono donc ba gelabe ka do olu ka barala sinon ni ko inkeni biche ñingali nganga kew Francis ministre de la défense nana no ay explication munu di ko prévu de bu bolo ku ye mo munu faka ko terroriste do ko a établi le prévu au lieu mon prévu soro ya to uyado uyu suit de wa akera choko ni mune mumbe no au détail o madi on lieu moto nombre de fois ministre ko maye voilà yo befo ministre dit que au lieu frappe nous na de moto akem fora o maye donc déjà ñingali be no ñingali be ukanga minu jabi wa ñingali be malien kanga ñingali munu sangoro ta ko sobe ya samse ga jabi soro la parce que déjà il faut comprendre que ni ko tora tanto ka ni ko bisi basaka ni ko datu tanto il faut comprendre que yeto itonoli ba de kera ni tonoli kera Francis ga parbala malien nga parbala anga fama ga parbala ali en société en mon société civile en mon malien gansawni en ben yorobala parce que déjà mosi amadi mosi e dokata bra ika konyo jama mroma ku befra donc kasoro o nyama nyini nga dola donc o yorala Francis kanga jabilike prévu juma mu boulot ou ko ye a établi ko nous est terroriste ou ya établi choko ou muni ke ou te na processus du fait kana conclusion du mais soro au conclusion ou kango fo maléoni angodo Bokar Faytaw akon kera sa anteka ko no munde ka ke wala sa nunu ko ni réparation au moins réparation ka et puis an ro kana ke blé on joro kana ke munyo ko la parce que autorité ta o donne de kaba so mais détail do fra soni ngai ka jingal jabi ni communiquer nous kara français ka communiquer parce que c'est important nga o rappeler comment ou ko olu kele ga bombardement ke ku village kono mo ere na shudu bom tira romina civil même na shudu bom tira ona mo bu yere yini ni ma mo ra fam quoi mais bombe ci o ko mo du gono mo bina ko lu shudu doro kata mo ra fam quoi avion frappe ke romina ku o ville kono mo peut-être ala do debu wolo la mo mobile u nyela avion nga bombardement go lukana kana shudu mais non anga ñoko buya donc prévu fete ngulo c'est alu avo ko che gansando ministre o ja ministre ko o ranu na ko konya o be ketel ko cheni muso te fara ngonka mais ngo o de do ça ayo an wala da oui mais c'est un point détail très précis on fera la yon doro donc o tero suya aywa on tell mais moi je pense que Mikangake, c'est-à-dire que société civile, parti politique, on va continuer à les interpeller. En vrai, ni en campagne fait contre eux, ni kola, ni moudado ni kola. Élection naturelle, ni moudado ni kola. On a mis trop fort, parce que il faut que ça s'arrête dans ce pays-là. Parce que déjà, c'est-à-dire que Maloney ne peut pas penser que on a bonheur au loudé, mais on vit fautiquement. Mais si ce qui est bien, quoi, n'est pas famou, mon temps aniko, goufra ou bononina manamanakola. Et que, c'est-à-dire que on a que ça, à Kerawagatimna, français communiqué que, un ministre de la défense communiqué que, donner un faux fouetté. Donc c'est qu'il faut communiquer flacama, comme au lieu de cas sur le terrain et puis c'est des voies officielles, au Kama n'est pas prononcé à dossier comme. Mais ce qu'on a le poste. Alors, de la part des hommes politiques. Même là, ça ne se comprend pas. Alors là, au femme quoi. Parce qu'on doit nous donner des explications. Parce que la France ne peut pas venir parce qu'il a signé un accord avec le gouvernement malien. Donc, il y a un bon mifra. Ale ka shooter gouvernement malien a shooter na tieni mike ale ka tieni te gouvernement malien a tieni do ils ont signé ça avec le gouvernement malien et
à l'époque, à Dofobi, nous, on n'a jamais été d'accord avec cet accord-là. Donc, c'est un accord entre eux et le gouvernement malien. Nous, le gouvernement Mamour Mifra. Mais, en civil, Gansan, Kana Bramoma. Et puis voilà. Mais, quand on a ce qui est là, mi kanga ke wuli ka jɔ de bɛ kɛ anw bɛɛ bi i ka part de jouer parce que nous on va pas lâcher ça parce que an y'a fɔ a mɛnna parti politique cette fois-ci u b'u assumer ou bien u bɛ na anw ye u ɲɛ parce que an tɛ n'u to yen an tɛ n'u to yen wa an tɛ na u to u ka lafiya nin ko la parce que ça ne peut pas continuer dans ce pays soit i ye homme politique ye anw ka bonheur n'an ka lafiya o ye ka souci ye ou bien i ye fɛn wɛrɛ ye. Mais tu vas ailleurs, il va voir dans la anti-Moussalaka Tourni. Que cela soit très clair. Parce qu'on ne peut pas continuer. Et à la guerre, ni faire nos tout le monde là. Et fait là, mais ni situation sur nous. Et c'était. À part le parti Sari qui s'est prononcé, je n'ai jamais vu. Plus de 200 partis. Après ça, ni dollar que quoi tu fais, mais comme maï. Qui veut faire interviewer concernant le sujet. Plus de 200 partis politiques. 240 partis politiques. À part le parti Sadi, je n'ai pas entendu d'autres formations politiques. Plus de 200 partis politiques. Comme il y a aucun site, en gros, ça n'a qu'à voir là. Parce que pour ne pas que la Bible, ça ait été fait. Ça dit militaires, mais l'avocat, non, effectivement, nous manquons. Ma femme a qu'elle est. Non, bébé Sadi a position, bébé Omar a position. Même par rapport à la France. Il m'a fait. Maintenant, attends, auquel on va voir là, attends, mais. Maman, quand même, n'est-ce pas? Achité. Outara Niger. Est-ce que Mali président est-ce que Mali président national. Tout le monde était là-bas. Un pays comme le Niger. Tout le monde. Président, tout le monde. Dans une situation normale, aucun région de quoi un homme Kata photo tano président comme si vous êtes trophée d'État. Ah oui, on est clair. Salif, est-ce que Francis opposition au Kumana? Parce que on me sait que Francis veut 80 Francis opposition ga. Mouna on me balaka ka kuma Salif. Est-ce que bi anga fin de fond est-ce que bi wakati domasé aujourd'hui senteka alnes gilente ko bay senten konna mais ka sa do camara ko wele ka fa no nyafa tesit attaque rano mo duli mo biswani ko ni bonara ni fara mo tani kono to ni bonna manana kula. Est-ce que bi hiérarchie militaire manga wele sente nyakoro akratu no ko nyafu malewne pour que au moins anga se ga mo sudu anga deux kon ke normalement ni ko bu chugala ministre de la défense CNT kangu wele a wele kata la main aga nyefo ku ga nyinga lu tenwala u mo be jabi malien mo be jabi mununa aga segodi mais je suis désolé parce que au tenake alno kera au tenake koye mi mena malé on nimisi wasa parce que déjà il faut comprendre que momi sigini yo wele kata itamu ibetamu ne foye koye mun kala la main donc c'est un peu au c'est compliqué le nous déjà mal il faut que mo faire notre fana mo citer mo si jugala ou mo citer français jugala on sait que et toi vous fait en mon politicien mon mec il y aura pas adressé au-delà nous bien non nous boulot français ba ngé fembe on sait que français fait kateme toi vous yereka français ou député insoumisou nous coco français Jean-Luc Mélenchon comme mingaradi ko français gaka Félix avocat Filila gaka Fili reconnaît ni réparation m'tanga ke OK disposition ngata ni nyona wereka na ke on te français fait kateme o kaw en fait voilà ben il faut comprendre que bébé Fili il va faire mais Fili mandugunte bo Fili la o de ga juguni Fili la ah bon bon après les enquêtes à niveau où j'attends les quoi faire écouter donc à mes dispositions t'as on a vrai que à vous communiquer donc réparation nous que on y nous bonena ou nina on nous quoi nous quoi débat nous quoi et nous va faire on obéit à vous quoi j'attends les réparation mais et ambe comme ça malion me seka yafa o chuko kelen la mais ka foko nyebe na tuguni ko ka brochien ga binga kanga anigisi na kasanga gata na ko kera tinto atenya na bo wa foi wera ibara ni fen fleni ni baviru ni fleni ni me do to wo be sraminye o sentiment anti français de boni nous me sentiment anti français to la ni me français et nyugundo malion du sukuna ga ta faire parce que déjà voilà moi aussi non minu nganga kuma politique mo ni fen olu be nata do kono olu be stranye do kono mais peuple minu mala ka farasi ka taw minu mala jonu do peuple de do donc au peuple
plus français n'a fɔra olu ye ko français ko mɔgɔ 10 ni 9 faga hali u ma sɔn k'a fɔ k'u y'u faga k'u jo t'a la donc o bɛ o sentiment anti français tɔ juguya de an ka o yɔrɔ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna min kɛra u k'a fɔ fili de y'an sɔrɔ a kɛra tan ani ninnu an bɛ disposition ta ni ninnu bɛ fɛ n'o kɛra peuple bɛ se ka yafa u ma i b'a u ka mission bɛ kɔ sinon an bɛ ka nin fɔ hali nin kɔfɛ kuma wɛrɛ fɛnɛ bɛ réseaux sociaux sanfɛ kuma wɛrɛ bɛ bavure wɛrɛ kuma bɛ réseaux sociaux sanfɛ n'u ye min kɛ o don na fo muso dɔ a n'a cɛ u ye olu bombarder ka taa den fitinin ka to mugu lahota mugu ci o la u ye communiqué kɛ ko o taara dɔgɔtɔrɔso dɔ la ko u ka état tɛ bon nin bɛɛ bɛ na ni ɲugu de bɛ na ni ɲaga ye donc ni min kɛra a fɔ nin fili y'an sɔrɔ fili bɛ bɛɛ sɔrɔ mɔgɔ bɛ ninakili bɛ fili mais n'i filila fili yɛrɛ sɔrɔ n bɛ fɛɛrɛ kɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ n bɛ yafa deli réparation min kan ka kɛ n b'o kɛ. Païtao, est-ce que ni réparation est-ce que nous ils sont prêts parce que ni ka communiquer nous tatemina il ni carrément ka kamake or en matière de bombardement al ni calcul que parce que vous calculer que des mouniers on va que longitude latitude il y a toujours 5% de marge d'erreur dedans est-ce que ne même pas reconnaître qu'il y a une erreur dedans est-ce que vous êtes fait amplifier bon soninga iga jabi igo CNT mais CNT joint CNT c'est eux. Ah mais il y a des hommes de valeur il y a quelques hommes de valeur dans le CNT. Hommes de valeur angla nyoko musalaga c'est-à-dire que le CNT c'est non il y a des hommes de valeur c'est des ramassis ne kamu tachogo de ma homme de valeur ni tachogo manya il faut reconnaître que tachogo manya intala non de valeur mesdames ne il faut angla nyoko musalaga de tachogo manya c'est-à-dire que charia peut violer la qui ta un sonoma il a valeur banay qu'on soit clair hein. Personne ne viendra dans ce CNT quand on a quand les hommes de valeur d'abord à Tacho, il est texte peut violer. À des décrets, mime à fond, qu'on a Tacho et à connaître ou à dossier d'y en fait. Femme violer là. Alors, non. Maintenant, c'est des ramassis, des gens ramassés dans la nature. Quand on nous les gars CNT par qui? Par ces mêmes militaires. Et présidé par un président militaire. Donc, au Betami, c'est les copains. Donc, on a dit que la CNT parce que ceci là, ils ne pourront rien faire. Que cela soit très clair. Maintenant, quand il y a question là, et nous, la semaine passée, à Kera Menaka, ils ont tué 4 jeunes comme ça. Manamanakoula. Nikelé, français, armée française. Il y a un salvé exemple, on aurait dit. Donc, juste pour te dire que, ça dit que ni Ouma chauffé Nicolas, au Tadabla, et puis, à nous a reconnu dans les fracas, parce que tout simplement, le simple fait que vous ayez posture adopté Folo, Koubama, qu'a nié Folo, à nous, son accord fait, c'est fini. Parce que nous n'avons pas terminé. Non, mais parce que souvent. Parce qu'ils ne font pas, ils ne peuvent pas entrevoir une erreur. C'est ça, moi, je n'avais pas à comprendre. Combat, c'est un peu trop dire. Non, en fait, la bavure fait partie de la guerre. Il y a des jeux là. Attends, Sisso, c'est des appareils de dernière génération. C'est des frappes chirurgicales. C'est le mobile gauche oui, de toutes les fois, il y a 5% de marge d'erreur. Tout qu'on fait, il faut qu'on méfie. Maintenant, qu'un civil reconnu, Nioro là, ou me cognon là, mais où argument me dit, coach au drone, c'est pas un drone de suivi que bon, mais qui nous amène les images de trop pour un gars. Ça dit que apparemment bébé nous boulot, fait un bébé nous boulot pour un carton, et le marché me faut, vous voyez jusqu'à Kumada de Doué Ramaka, Nyakadou Taloke, et fait Ouma fait terrorisme et Tchemene Bénin, où il y a tracé faux Mali frontière la Canabochula, à Makea, qu'a tracé faux Mali frontière la Canabochula, Mokera. Non, je me fais ni me cadeau au Kekanyagua et Rotekoulao. Mais où il y a une reconnu, moi je pense que le sentiment reste le même. Parce que le problème c'est quoi? Nous on est sûr d'une chose. Et Almunu Kumeka son côté tiena français mais en domaine là, Nina Ngonao. C'est-à-dire Arabor c'est fini. Beaucoup de gens, moi j'ai discuté avec beaucoup de gens qui étaient dans cette posture-là. Effectivement, la France est là pour nous aider, mais bon, condition une fois on a gagné, mais ni fait un bolé, il y a des balles. Parce que moi je ne peux pas comprendre qu'il faut aller à concret dominant. Ou qu'on a effectivement à quoi jeter minetani. Mais il y a bricolage de quoi? Bricolage, c'est-à-dire une cinquantaine de motos à d'autres, ou boire en fait, c'est-à-dire en 3 groupes de, ou 3 jours sur en fait, c'est-à-dire que cinéma est quoi? C'est un scénario parfait quoi. Hollywood de doigts. Mais non, mais
de fois vous savez, vous avez expliqué ce qu'on a communiqué quoi. Et puis on a communiqué ni ministère de la défense qui a communiqué. Différence quelle est ma détail ou là quoi. On dirait que les communiqués rédigés, mais la seule différence c'est que France ko ka kele na ke. Nous ko ko olu ni France ni ministre fait. Oh, ni kali la tunyo de frère Salif. Ni ka soro civil d'autres me fangala bi. On va dire que civil ou de nord ko de. Mais surtout de fangala bi. Comment c'est ni be se ka keto de Salif. Anga jamana kono ka foko on nous donne même pas des explications. Anga ko politique ko lu mambuya. Effectivement Boatara on a mis congé ko ni politique ko ko on a mis congé. On a mis bois en congé. Anyo blakata congé là. Nous ka fangata ka ko nous se ka ko nyina bo. Ni kala militaire de la Salif. Est-ce qu'on t'a été damnation? Bon bois matao. Ah. Bois de ka continuer ça. Bois mo de tara mais bois hakilina ne ka continuer ça. Faut ama yelema yo. Donc c'est la même que ça soit bois ou que ça soit des militaires ou ko nye philosophie ko di familiali chogo ani mo ko kewale chogo adu donc no kewale kele nunu no o tabia kele nunu nebe donc pour nous bois matao bois de be alsa donc on est là il est mis fort amenier nous me communiquer net taro quoi mo be communiquer que qui est do kola il te communiquer tout là comme il tigi ko nyenga ko et le clarana communiquer ko ali mais ça c'est une victoire. C'est une victoire. On va vous victoire d'accord. Voilà victoire à mi-terre. Au enjeu mi connaît accord de défense ni France be bavure fengé Mali gouvernement doit baisser. On est d'accord. Mais déjà mais ça explique non il va savoir que c'est une victoire. Nous m'avons coupé là avec famille quoi nous m'avons connu c'est mon opération là donc le c'est la fin faut opération qui sera crédible quoi après donner militairement écoute opération mon kéro là après ni qui peut kuma la moi non boy écoute d'accord mais ne ira ka fouké kuma kéro là donc est-ce que détail doit dire à la les gens moi dans la partie mais malheureusement ils n'ont donné aucun détail on peut me fier droit quoi malheureusement en fait pour préparer ça sinon en fait bon Bekon Bado armée française min kadouye ou be wuli min chom kadou be taw ka baraw ke be siruté ils n'ont ne compte à rendre à très sûr ils nous ont fait croire que bandao ko ku kana ko salaire malais mais fait ko force c'est très important il va ka fo et amega ni mi foni le fait que kiga et fili ka so ka filima o era de be do fara aramade il valeur ka en termes de communication ali monifio ikera jakulu ikera armée yo bébé c'est ka fili mais ni ka fili reconnaît au be do fara i grandeur ka i ba ka fo kunu encore G5 Sahel ka force mimbe tchadiani mimbe agelok lui G5 Sahel communiqué ke ko bisikma munu kumbe ka fo ko kwa tchadien contingent tchadien ni violation des droits de l'homme ke ko tien ko olu yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'u y'a ye ko tiɲɛ b'a dɔw la k'u bina musomani dɔ kan k'u bina musomaniw kan ko bina muso dɔ fana n'a cɛ kan a tɛmɛra radio rampa la ko u sɔnna o ma ko wa ko u ye disposition ta minnu sen b'a ko la ko sɔrɔsiw voilà k'u gɛn k'u bila ka t'u ka dugu la ko wa ko enquête pénale fana bɛ na dayɛlɛ u contre la ministre yɛrɛ Gao urando ko contingent mun ye bavure kɛ ka sɔrɔsi denmisɛnnin dɔw faga Gao ministre y'o contingent la sigi voilà il faut que mɔgɔw k'a dɔn ko o bɛɛ y'a dɔ de ye quoi den bɛ bi a tabaga de bolo donc ni min kɛra i ka sɔn ma i k'o fɔ o de ye i ka bonya b'o de la wa hali mɔgɔ minnu b'u dɛmɛ pour que a fɔli bɛ se ka nɔgɔya u ma n'o ye politikibagaw ni an ka faamaw ye u k'u dɛmɛ parce que nin de ye u ka bonya bɛ nin de la u ka puissance yɛrɛ ye nin de ye parce que i k'a dɔn k'i bɛ fili. ayiwa Payitaw walasa an ka se ka bɔ nin kɔ sabula nin kuma o tɛ ban fɔ la mun de kan ka kɛ walasa nin ko in a ka dan nin ma. Réparation ko kuma fara ka ɲɛ ka sɔrɔ la bon Sissoko mun de kan ka kɛ je crois que an y'o fɔ suffisamment dénonceli ni pression min bɛ yen nɔ o de ti bila parce que il faudrait que les Maliens dénonceli bɛ ka kɛ est-ce que pression bɛ ka kɛ à part les journaux qui ont écrit tous les journaux n'ont même pas écrit quelques journaux qui l'ont écrit moi je me souviens avoir écrit mais j'avais entendu tout ouais Sissoko tout compte fait ala ye diɲɛ kɛ ten de ye. Même si j'ai répondu à certaines personnes que bon, parce que quoi ne faut min karou d'aller mais ne ferait min do min a fait d'aller bola. D'accord, même pas mi fi dron, ça ala est bien qu'était quoi. Maintenant dans le bas d'amne, dès qui se m'envoie d'amne tobna quoi. C'est-à-dire qu'à l'enfant a dénoncé les migani. Je crois que Berbier à quel niveau là de façon isolée mais action mon construit moi je suis sûr et certain que c'est à partir de cette histoire, al munu mega faraji négocier $3 beaucoup de gens c'est-à-dire que mais quand même c'est-à-dire que oui là parce que
on peut pas comprendre ça. Explication faut être là quoi. Maintenant, quand tu commets une faute, une bavure de ce genre, il faut le reconnaître. Bon, vraiment, on fait l'ambolo, on peut comprendre. Quoi. Maintenant, ensemble, ni réparation de là. Alors, au Wagati, peut-être que nous sommes sont donnés quoi. Mais où il y a des gens alors nous y contact tout sur non car faut effectivement que mariage là où il y a un peu de mais bon on a malgré bon gré on a tenu. Moi j'ai fait une part du voilà malgré bon gré on a tenu et aujourd'hui l'histoire nous a donné raison hein? Donc maintenant juste pour te dire que au même Sénat c'est qu'on n'a pas lâché au départ d'amnaphobie donc il faut pas lâcher il faut continuer ce qui est sûr c'est-à-dire que tiens le minimum maintenant tient donc qu'on fait ni d'autres ne banons le tien là mais après on son tien là on sur mais il faut pas lâcher à partir de ça je crois que éveil de conscience croix de kangake ira Francis c'est-à-dire que qu'on nous dit clairement Francis pour lutter contre le terrorisme ni Francis pour lutter contre le terrorisme bon observe que wakati du qu'on je crois que ni akadi Francis bi si on est bon phobie na akadi Francis bi d'ici un mois a été terrorisme comment me Francis qui est ami avec ces terroristes-là? C'est la même France. Aujourd'hui, les terroristes, c'est la SEMA. Les terroristes, c'est les HUA. Au lieu de John Olutere, Francis de Olutere. Donc, on soit maintenant, vraiment, opération Mimbeno. C'est ma vie, le gouvernement a bidé. Non, c'est le gouvernement parce que c'est un fait, les Maliens ont reconnu. Mais on est dans ça, mais ni seulement le gouvernement. C'est-à-dire que nous, on n'a pas besoin, ministre Kabla, c'est-à-dire que Moussa a validé qu'on a Kidal. Ah, c'est pas comme le gouvernement. C'est pour te dire que Ibeka on est bien jusqu'à présent. Et puis, ce que les gens disent, il y a rien à maintenant. C'est-à-dire que les gens pensent que les militaires, c'est-à-dire que valent mieux que les civils. Même faire un foyer, Jamana il tient bras, ni Motaï, Jamana tient. Et Olomvla est sur la Syrie. Mais, à la mais c'est les gens où tu viens d'État, où tu as mobilité de dédouane, où tu as assurance d'État, où tu fouilles. Allez, ça n'y est, je dois passer tout simplement chez nous là. Quel est ça? Ah non, non, t'as qu'un gros drone, t'as qu'un gros drone, où tu crois ça, où tu dis ça, où tu fouilles ça. En contrepartie, nous, tu as bangla, nous, tu ça. Mais n'a pas du même là. Et quand sécuriser, quand on a du golo sécurisé, quand on a du golo quand taille. Quand on a indépendance ka bolanga dugukolo kan ka malon kisi kunu bolofɛw kisi ka marifa d'u ma o kama ka mobile d'u ma u dɛsɛra o yɛrɛ la ka tenu d'u ma et ni tila ka taa u ka recrutement la a ɲɔgɔn magui ti k'a la mais c'est vrai bɛɛ t'o dɔn u b'a fɔ ko politique-mɔgɔw de b'o kɛ dɛ non mais aujourd'hui les colonels qui sont au pouvoir mais c'est le fruit de ce système pourri John politique-mɔgɔw de armée ci u y'o fɔ an ye John armée ci politique mɔgɔw mais faut mi fier ni politique mɔgɔ y'a ci politique mɔgɔ minnu kɛra président ye politique mɔgɔ joli kɛra président ye saba hein ça va John Alpha ATT IBK ayi non ATT Swahili bon Alpha IBK fila bon maintenant conseil de défense Mali fɛn ɲɛnamaw fɔ yɔrɔ min na o tɛ k'ale conseil des ministres la o bɛ kɛ président a n'a ka chef militaire de b'o kɛ donc armement kolon sanni olu sɔrɔsiw de don k'an ka sariw tigɛ k'an ka bererɛmu tigɛ k'an ka mugujugu ayi sa sabali sa an ka fɛn sa non mais mɔgɔ min tɛ fɛn kalama arajo ko la o kana kɛ i ka micro karakara i bɛ sɔn wa an ka sɔn an ka fɔ kɔnɔ fo k'a sa voilà donc n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn o ye kuma de ye k'a ma mun ka d'a ma mais an t'o faamu o conseil min bɛ o fɔ o tɛ k'ale conseil des ministres la président kelen a n'a ka chef militaire de b'o réunion kɛ maintenant k'an ka avion jɔ a yɛrɛ ma k'a tiɲɛ a tiɲɛni jɔ a yɛrɛ ma jɔn y'a kɛ k'an ka mugujugu ta ka taa jeni k'an ka sariw ta k'a tigɛ k'a feere jamana dɔw ma mais n ko gɛlɛya b'an ni Russie la cɛ parce que u y'an ka sari dɔ ta k'a di jamana dɔw ma mais o jamana c'est les alliés de la France mais la Russie ici o ma sɔn ma parce que ko ale ka technologie de don c'est-à-dire u bɛ fɛn dɔrɔn de falen mais c'est-à-dire que la Russie a été obligée k'a ka armement technologie falen o kama e b'o kalama donc n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn jamana in cibaga qu'on soit clair jamana in cibaga ni mɔgɔ 10 y'a ci mɔgɔ 7 ye sɔrɔsi de ye.
Voilà. Ameto et halsa surasiya keneka Salif naya jatemna nti kan ko ndo ko ya ka do ko flabo dongo de va me ko attaquer dongo de va attaquer. Est-ce que amska ko terroristes ils ont repris le poids de la bête wa? Bon, malgré tous ces tintamarres qu'on nous dit, monter depuis l'armée, petit patata. Bon, il faut comprendre que attaquer nous Madelika Tchouere. Donc attaquer nous, mais terroriser nous. Akadouye Tchougamina, ou Bakete. Akadouye Wakatimina, ou Bakete. Akadouye Romina Fana, ou Bakete. Malheureusement, Amekode, il y a Fatchomina et Odongo encore attaqué. Flaquera simultanément pratiquement donc era contre MINUSMA donc era contre Omerega et Fama donc il va être fort à Nyangata Bouyana kera tieni bay fan bela jele fait donc il va être fort au koué comme il va ira surtout attaquer nous ni utakulaje attaquer kera Francis ministre de la défense yani du sabana intoflen ngam luciani wa au ministre de la défense sabana nous au ka boli ko faire yoro yere là pratiquement donc il va être fort en réalité on ne maîtrise pas le terrain il va être fort en réalité avec quel mingono à madame ne follow Salif ça entend avec quel mingono Salif non mais quel malheureusement donc ola ibe MINUSMA attaqué ta kalaje iba ka fo et MINUSMA ka mimbe et agelok donc iba ka fo et bambaranchi wale ro nyashinaima et uye unana kwa fola ay kibara munu soro mo keme nyoko ngunu donc uye mortier ou fli kanga mortier chama fli kanga donc parce que attaquer minu attaquer synchroniser attaque complexe voilà complexe de kundu mortier be ka fli et kamikaze be kana duguma ani mugutigu fana be kana donc iba ka fo o kera tien et degubay parce que akera yoro mina chadien on ne non donc o kera sababu ere kay chadien manani olu ni tora la donc iba ka fo MINUSMA ka fo la bambaranchi nunu olu mogo nyon olu fana fagara nu ka mina un chaman détruira attaquer une koni sera ka repousser ko francika et pankuru nalen bambaranchi to munu tora bo ka fo la ku me mogo kema nyona olu koni repliera donc attaquer repoussera o chuga fait iba ka fo au moment kele na pratiquement attaquer were kera ka nyashi anwa armée ma jafarabe donc attaquer fana o fana kera sababu ye mi ma saba armée mi fo officiellement taro na kera nani ko fe bon ani ma joli ko fe olu fana ma tanu woro nyoko olu banana ko tanu woro la ko woro fana ta jugara ko sebe donc fama fana ga kuma la ko o attaque ku sera ko o repousser donc ko ka terroriste do neutraliser donc ko mamunu banana ku e fereke ko ka olu ta malika Elikola ko tano lui c'est varié yo préciser ko communiquer kono ko malika Elikola ni ko malika avion ne nana sa fait fana donc c'est ga bambarati nous to ya sa ou c'est ga la boli choga mina ko donc voilà Bokar Paitao mon besika ke en bas de la Kafoko, 18 août 2020, à Kérankono, Fangata, et au moment où nous avons fait croire qu'il y a une montée en puissance de l'armée. Au montée en puissance de l'armée, au comment rendez-vous? Et si vous avez un cas où il y a un jabi, détail wérébé qui est très important, en Béchige Flomga, par journaliste Flamisara, journaliste Flamisara. Voilà, même Onimbe Ali Franche a accusé d'entraver l'enquête. Donc, juste pour te dire que ONU, il y aura de là, tu n'y aura quoi. Il y aura de là, même si les combien de mortels maliens. Voilà, je pense que. Voilà, mais ils accusent la France d'entraver l'enquête. Bon, est-ce que les anti-français ont donné parce que pour les anti-français, MINUSMA ni Barkan Bekele. Mais bon, les gens ont compris. Voilà, parce que comme il y a un français, maintenant, les gens ont compris. Mais quand on est anti-français, on a position de la donner quoi. Quand il y a une question là, c'est que monter en puissance, coup d'état clé, c'était réel sur le terrain. C'était réel sur le terrain parce que moi j'ai des contacts qui m'ont dit que par exemple la zone de Kouakourou, il y avait des périmètres irrigués, plus de 5 ans
au Sénégal. Mais depuis le coup d'État, les jours qui ont suivi le coup d'État, les gens ont commencé à Barakala. Donc ça peut, moi de mon point de vue, c'est suffisant que effectivement le coup d'État nous font gueuler. Mais Mounen n'a qu'à fait. C'est là la question. Mounen n'a qu'à fait. Voilà, non mais Fangade, Mounen n'a quoi où il y a fait un débat on fait une bécra cinéma parce que c'est tellement bon, c'est tellement beau que quoi, il me fait il va recouvrir cinéma quoi. C'est des vrais cinéastes. Donc maintenant, donc Fangade n'a déjà lui fait. Donc il Fangade déjà a eu fait. Moment que Fangade Sinsimbi au jeu de la communauté internationale, mais ça c'est la France. Et il faut faire l'affaire de la France. Maintenant faire l'affaire de la France, il faut faire tout pour entretenir l'insécurité au Mali. Non mais moi je peux pas comprendre. Et si qu'on soit clair, avion B Malibolo. Avion B à Francibolo. C'est-à-dire que 100 personnes qui déplacées dans cette zone-là, en ta zone là, 100 personnes qui déplacées, nous fait Djibouti. Non, au Tchèque. Ça c'est impossible. Quelque part, mais même revenons à l'attaque de Tessit. Mais on nous a dit. Il y a 2 semaines avant. Oui, mais attaquer Kratchobina. Mais Francis de Févert dit qu'il faut fouetter. Parce que la zone de Tessit a Kadi Francier, c'est-à-dire que décès nucléaire, ou Toro, ou Boro de Nini, ou une partie de Nina Mena. Donc cette zone-là, c'est-à-dire fait G5 Sahel les boulots. Bon, la force G5 Sahel est composée majoritairement de pays, c'est-à-dire qui font allégeance à la France. Maintenant, il y a un Euro c'est comme un France. Maintenant, la France ne va jamais permettre à ce que l'armée soit contrôlée. Donc ils font tout pour que Nina est-ce que ça veut dire que tu veux me dire qu'il le faut en complicité avec nos autorités? Non, autorités du Méné Boulot. Et mais Fanga Kadi Mouamoué, ces colonels-là. Mais sont les autorités Paitao. Amaka fait faire. Non, tu comptes sur ces colonels-là. Mais pourquoi pas? Non, qui manquent, Mouamoué Fanga Galantique. Tu comptes sur eux. Mais si je ne compte pas sur eux, tu veux que je compte sur qui Paitao? Mais il faut compter sur les Maliens. Eniné, Ani Djara, Ani Radical, Ani Mohamed, mais il faut compter sur eux. Pas sur ces colonels-là. Parce que moi je ne peux pas comprendre. Parce que pourquoi il ne faut pas compter sur eux? Parce qu'ils sont les fruits du système pourri. Ils sont les fruits de la magouille. Ou Betara, Britanani, et Ato, Emia, la Nambadon, ni sous gouvernement Tilaïti, ta Britanella. Donc c'est des enfants, c'est des fruits du système. Il faut que ça soit clair. Maintenant, Abo de Yo, sur le Tirakéo. Mais 100 personnes ont déplacé sur cette zone. Quand on a attaqué, mais moi, des gens qui viennent en moto, des gens qui viennent, c'est-à-dire pick-up nous fait là. Quand on a attaqué, et où est repoussé, alors quelques jours après, les blessés ont été soignés à Kidal. Et Kidal, qui contrôle Kidal? C'est la France et ses amis de la SEMA. France n'a pas terrorisme de la Kidal contrôlé. Tiens, on va se faire un gouvernement. Salif, on a tenu fait Barokono. Et colonel de Fangalabi, sur la source de Fangala, ou Bessica Moudeke, voilà ça. On a transition Toban, ou Bessica de manière sécurisée, 4 transition Gaba. Sur une insécurité Maban, est-ce que transition juste moi là, est-ce que juste moi ben avant? Bon, déjà, ou Bessica Binge follow. Oui, engagement Mounuta, ou quoi faire que, délire ou quoi faire que, ou engagement nous tenir. En élection donc pour les Maliens, franchement, Maliens ont beaucoup changement là. En Oulila, qu'un changement est nini. Bon, n'a pas changement Malien. On me faire des questions ça. On a beau ningono, on a fait élection à organiser. On ni insécurité be fano fait. Europe élection c'est à Europe nous élection à quai. Président d'Okanda, mi élu démocratiquement, donc on va essayer qu'il y ait des problèmes. Sinon, ameni kuma minani, ameni problème minani. Franchement, ne salif ne madala ni solution mais nous boulot. Donc, quoi élection organisée, à Ali Fambetala, yoram nous mesega élection mesega yoram nous na, nous mesega des élections organisées, fa a dit civil loma et bon. Pas civil forcément. Par dit Mogoma Mogom Meseka et Jamana Mara, Mogom élu démocratiquement
o tigi k'a ɲɛsin problème ninnu ma sinon ninnu tɛ se ka insécurité ko problème mada la. Paitaw est-ce que anw ta in est-ce que a jigilatigɛ man bon kosɛbɛ an ka armée le plus gros grade de l'armée o de bɔra ka taa ballontan terrain kan ka taa meeting tenir k'a fɔ k'ale ye baliku de min ka d'ale ale b'o kɛ nka c'est pas sur le champ de bataille de ballontan terrain kan est-ce que an ka jigilatigɛ man ka bonya ka se o ma. Bon, Sissoko, n bɛ Amadu A Sanogo de ma. Oui, d'accord. Ah, communauté naani. Oui, mais Sissoko, me fɛ ka min fɛ o yɔrɔ la. Ah, ko général 4 étoiles de don. Voilà. Radical côté. La question que je me pose, a y'a kɛ condition jumɛn na? Est-ce que autorisation dira ma ka taa kɛ wa? Je ne sais pas. Maintenant, ce sont des questions que je me pose. Mais est-ce que sur la Sahara, non, sur la Sahara, c'est pas. Ne connais pas là. Ah, Ali Kale, combien de Kabo de c'est tellement grave. Voilà, mais Kadi, nous de fond, Jamana Tibra sur la Souria. Jamana Tibra finit. Donc maintenant, nous finissons que moi, en tant que Boubacar Païtao, ça ne me surprend pas. Ni ma mis follow, mot de quoi. Sinon, à toi, vous faites quoi? À toi, vous faites quoi? Et puis, ça ne vaut pas la co en la élection là. La question que je me pose, avec nous, des gens comme ça, en la élection du mec qui est crédible, des gens, depuis nana, ou ma foi, qu'on amène quelqu'un à qui, ne qu'on maille, peut-être mon rêve c'est qu'à faux, mais ne qu'on maille. Bon, des gens spécialistes en violation des lois, spécialistes en violation, nous t'avons mis nous quoi, c'est-à-dire que fin pays, c'est la situation, c'est-à-dire que l'aïdou time balia, moi mon trophée, moi mon boulot, au lieu de l'élection du mec, qu'on fait un peu de bois qu'on a, comme malin ko animalin ko couvert grand effet, qu'on kata, n'est pas là quoi, parce que ils ont quelqu'un préparé déjà au bout comment on robé yala là. Ministre fait Maïga, lieutenant-colonel Ablaye Maïga. Kata fond ben nyagam ka bedo yona kata cellule kuntano sigi ka o fait ko o clé o soko ko clé do ayre kamangoro ko bna élection ko fenge nous meta élection du meke Sissoko jamana solution foot à la élection solution ten numbulu aywa à la élection solution ten numbulu et ma femme voilà d'accord ya kele force Sanogo ka sorti à la télé là donc on va faire sortir à la télé parce que déjà contexte aller ka affaire de Bora c'est na 600 cours d'appel là affaire est à ma kirimake et à plaque que sababu que loi d'attente mais il va ka fort mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bolo ko olu de ye victime ye i b'a ye k'a fɔ olu dusukun mɔntenen don kamikaminen don kosɛbɛ kosɛbɛ bon ni an b'o wagati la an bɛ jamana kɔnɔ jamana min bɛ kɛlɛ la kɛlɛ min yɛrɛ ye suguya ma se ka dɔn an bɛ jamana kɔnɔ jamana min yɛrɛ ni an bɔra coup d'état dɔ la sisan ni o situation bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ yen ni e de fanga ka bon ni sɔrɔdasi bɛɛ fanga ye général 4 étoiles même en activité. Ouais, han natiri ma salon kono koni. Voilà. Oh, ni ere nana kana ni kuma fo, kuma mi me malien dusuku la fune fitine, ka kuma fo kuma mi te kalali kuma ye. En plus ka kuma fo ante sorasu doni kuma ye. Ka kuma fo ima ka kuma mu fo. Ma salon kono de. O ye fili belebele. Monsieur ale tajira ma salon kono de. Ye fem o kera ko ye komi na manya. Aywa. Ni be dansiki anga o ko ivana armée et ministre uri e fait sanction kanga tani ko inga ba jolo sanction da sali jolo sanction da c'est la question ni be dansiki anga bi boro la kadi mi oborege paita wakati sera so radical bank mi kadi malage aboke mi kadi sajo aboke min kadi asimi aboko de paita wakai ale dansiki anga bi boro la anga mo wollo tunye Salif Jara obe mali actu nyama baka fokata te Bokar Paita ma ale ya ira bakra nyoga radio rampal la wa be kuna fondike aujourd'hui la Paita na obe nyoga sera mardi jeudi fokata se vendredi ma ne kra fe otu Mohamed Ibrahim Touré radical ne to Abdraman ne jam ko Sissoko ne so dale ni bare na sa oma ne ni aw ne ba fo yon o kambe wakati were radio rampal sans fait